Bakari sanfiɲɛ mana wuli ka wulu to kungo kɔnɔ, n'a ma boli ka na so, a b'a tigi de ɲini, n'o tɛ sira dɔnbaliya tɛ. Bakari, i k'a dɔn i bɔra ka nin kuma min fɔ, anw ka jamana mago bɛ dɛmɛ de la. An mago bɛ maa na ani maa min bɛ fara ɲɔgɔn kan diyagoya la ko tɛ. Bakari, i k'a dɔn sabula dantɛmɛ wale o kɛn bɛ ka awa sɛ ɲɛji bɔ. Min ye juillet kalo tile 23 tɛmɛnen ye, Sinuwaw minnu bɛ sanu bɔyɔrɔ dɔ la, Bakari, i k'a dɔn banbaanciw filɛ ka taa bin u kan ka cɛ 5 ɲɛnama minɛ Sinuwaw la ni ka tunu n'u ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in dɔgɔlen tɛ. Min ye an ka jamana ye, banbaanciw kɔni sarada saradalen don fanda 4 bɛɛ lajɛlen na. Bakari, i k'a dɔn u ma da mɔgɔw minɛni ma koyi. Ninnu ka minɛnkɔrɔ minnu bɛ yen, n'u kun bara k'u cɛ ka Bamakɔ sɛgɛrɛ, u taara tasuma bila u la. Bakari, nin ko in kɛra, i k'a dɔn Borobila ale bɛ, i k'a dɔn ɛri tan bɔɲɔgɔnko taama, a kɛra 10 heures waati. Sɛbɛnnikɛla ko nin Borobila yɛrɛ, i k'a dɔn sanubɔla minnu bɛ yen, olu yɛrɛ ye baara jɔ a bɛ waati jan bɔ. U b'a k'u ka minɛnw donni ni ka duguba sɛgɛrɛ dɔɔni dɔɔni. Maa caman yɛrɛ kun tɛ yen bilen koyi. Bakari, banbaanciw kɔni filɛ nin ye ka sin ka taa suuru ten. Sɛbɛnnikɛla ko minɛn kelen kelen minnu bɛ yen, u tasuma bila olu la ka sin ka ayiwa maa 5 minɛ dunanw na, n'o ye Sinuwaw ye. Bakari, k'a dɔn sanubɔyɔrɔ dɔ fana bɛ i k'i ɲininka Diban. A ko nin Sinuwa ninnu minɛni, Bakari, k'a dɔn a kunbɛn k'a sababu kɛ a bɛ ne ka waati jan bɔ, a bɛ san 2 bɔ. Nin yɔrɔlama ninnu kun ye kulekan bɔ koyi, sabula Buguniyanfan de don. U y'a jira k'a fɔ u ɲɛ bɛ banbaanciw la, hali duguna t'a la. U bɛna munumunu dugu kɔnɔ, u bɛ munumunu fan caman na, u n'u bɛ bɛn kungo taasiraw la. Bakari, i k'a dɔn banbaanci ninnu u nana fɔlɔ ni ka na u kalaso kalaso dugudenw na. Bakari, kabini san 2024 u bɛ munumunu salo la, min ye bana ye. Sɛbɛnnikɛla ko ani dogo de temps en temps, Bakari, u bɛ to ka taa misiri kɔnɔ k'u bɛ taa waajuli kɛ, u y'u ye u bɛ na n'u ka kuma bana minnu ye. Bakari, fo diyagoya mɔgɔw ka tugu olu de kɔ. Bakari, k'a dɔn kun na n'o kunnafoniw ye, a bɛna taa dugulamɔgɔw ye kunnafoni di, a bɛ waati jan bɔ. Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi, Bakari, k'a dɔn ayiwa min ye fo ka n'u caya dɔɔni dɔɔni.